TV Anwar filɛbagaw foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye aw ma minnu ɲɛ bɛ an ka jabaranin na n'o ye TV Anwar ye an bɛna tile kunnafoni bakurubaw di aw ma an ka ɲɔgɔnye bɛ kɛ soba mun kɔnɔ ni an k'a ma Centre International de Conférence de Bamako G5 jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o bɛna kuma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Mali lahala kan fo ka taa se a kɔlɔlɔ bɛ ka mun lase Sahel maraw ma o fana bɔlen kɔfɛ General Haftar Libi jamana kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ale labɛnnen don an bɛ don min na fɔ sisan ani Amérique ni Rusiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka dangarikɛ Banbanciw la minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ farafinna jɔnjɔn a kun cɛra kunun kare don jamana mun ye jɔnjɔn ta o de ye Cameroun ye o fana bɔlen kɔfɛ jamana fila minnu tun bɛ ɲɔgɔn na jɔyɔrɔ sabanan ɲini nɔfɛ Burkina Faso olu de ye sara cɛ an b'o fana kunnafoni di aw ma nin ye a bakurubaw ye an bɛna ninnu walawala sisan nɔ ani kunnafoni wɛrɛ k'olu fara aw nin bɛɛ lajɛlen kan a y'aw bisimila Sibiridon sɔgɔmada fɛ ka bɛn février kalo tile 4 ma Menaka mara la Banbanciw nana bingani wale ta ka an ka sɔrɔsiw sɛgɛrɛ u ye maa 4 fa an ka kɛlɛkɛdencɛw la maa 8 ko olu jogin nka an ka sɔrɔsiw fana ye dankarikɛ Banbanciw la u ye maa damadɔni fa hali n'a sɔrɔ u taara n'u ka suw ye Banbanci minnu ye nin waleya cɛjugu in kɛ o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ nka an ka ɲɛmaw ani an ka kɛlɛkɛdencɛw u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la ka se ka nin jugu ninnu dɔn cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ n'a ma ɲɛ an ka jamana bɛ nin boloda in kan jamana minnu bɛ Sahel la olu jɛlen don ka tɔn dɔ sigi sen kan an ko mun ma ko G5 Sahel o jamana 5 a ɲɛmaw olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye jɔrɔ mun bɛ yen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o ye jamanaw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ Sahel maraw la walasa an bɛ se ka dankari kɛ juguw la n'olu bɛ tali kɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ani marifa feerelaw ka taa se fo dɔrɔgu feerelaw ma o de senfɛ an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a ye wele bila a ɲɔgɔnna jamana ɲɛmaaw ma minnu bɛ G5 kɔnɔna la u ka na an ka sigi ka fɔ boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ an ka kuma Mali lakana bɛ boloda mun kan ani a ko bɛ gɛlɛya mun na se Sahel la o de senfɛ a yirara k'a fɔ Burkina Faso olu ka jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore ale nana an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye nɛgɛ kaɲa 19 o dalagosilen nka sani o cɛ Niger olu ka jamana ɲɛmaa Muhamadu Isufu o y'a sɔrɔ ale bɛ an fɛ yan fo ka taa se Mauritanie jamana ɲɛmaa ma Mohamed Abdelaziz ani Tchad jamana ɲɛmaa Idriss Déby Itno maa fɛn fɛn nana i b'a ye k'a fɔ u n'u ka minisiri mun ɲɛsinnen don lafasa ma u n'olu nana ɲɔgɔn fɛ nin ye sigiko sabanan de an bɛ don min na i n'a fɔ bi a fanba a bɛna boloda sɔgɔmada in na tɛnɛn ka bɛn février kalo tile 6 ma san 2017 an ka ɲɔgɔnye bɛ kɛ soba mun kɔnɔ ni an kɔma Centre International de Conférence de Bamako n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu nana bɛɛ lajɛlen min na u ka laseliw kɛ o dun y'a sɔrɔ décembre kalo san 2014 an ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ nin ko kelen na Nouakchott n'o ye Mauritanie faaba ye wa o fana bɔlen kɔfɛ N'Djamena ɲɔgɔnye dɔ fana kɛra o la ka bɛn novembre kalo tile 20 ma san 2015 kunungɔnɔmɔgɔ bɛɛ sago ye ba tɛgɛko ɲuman ye an bɛ fɛ ka dangarikɛ Banbanciw la minnu b'u dogo diinɛ kɔfɛ ani marifa feerelaw ani dɔrɔgu feerelaw o baaraw de bɛ senna ɲɛmaaw fɛ Jeunesse Unie pour le Développement ni an bɛ k'a ma ko JUD association tɔn don denmisɛnninw de kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan ka tɔn in sigi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u nana u ka sigiba boloda walasa ɲɛmaa bulonkura u ko o sigi u y'o baaraw boloda a kɛra sibiri ka bɛn nin kalo tile 4 ma san 2017 an ka cidenw tun bɛ a kɛnɛ kan an ka kunnafoniw lajɛ ni ɲɔgɔn jɛrɛ soba in nana fa iko dakɔnɔɲi association cɛdenw fɛ fo ka taa se u jɛɲɔgɔn association ma u ye wele bila minnu ma o bɛ tali kɛ CAS de Fɔnbabugu CAS de Moribabugu AJD SAP ani musolakaw ka jɛkulu min bɛ Moribabugu kɔnɔ nin kɛnɛ in denfaya kun talen n'o ka di Monsieur Dorachek Jara de ma wa maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan u ka ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Demba Dramane Traoré ale kɔni nana a jɔyɔrɔ di i ka dɔn nin ko in kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko hali bi u kan ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri de kan yaasa u bɛ se ka yɛlɛma don ko la cogoya min na ko bamananw ko cɛsiri de bɛ mɔgɔ denni kɛ mɔgɔba ye
ko cɛsiribaliya yɛrɛ de bɛ mɔgɔba kɛ mɔgɔba lankolon ye k'an ka bɛn ko bɛnbaliya su laban k'o ye tomongolo ye ko ni kogo pɛrɛnna ko n gɛrɛ bɛ don a fɛ. nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nana kɛ bonya ani karama kɔnɔna la wa a nana laban u ka ɲɛmaa kura sugantili la. kɛrɛnkɛrɛnnen na fɛnɛ k'a ɲɛsin an ka président bɔra yen sisan nɔ ne kɔni ne bɛnale ka na présidenya la ni zen mais comme ale bɔra a ye baara caman kɛ ne bɛna ka na a ka baara tɔ de continuer sisan nɔ ne bɛna ka tɛmɛ ni a ka baara tɔ ye ni yɛlɛma minnu bɛ se ka don o la ka yɛlɛma don o la o de ye ne ka laɲini ye. ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kuncɛ u nana diplôme de ta k'a di diplôme de reconnaissance ta k'a di u ka association cɛdenw ma minnu ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ. Marshal Haftar ni ale ye Libi u ka kɛlɛkɛnicɛw ka ɲɛmaaba dɔ ye wagati min na kunnafoni sɛbɛn mun bɛ ni an k'o ma ko JTD olu gɛrɛla la a n'olu kumara a y'a yira k'a fɔ ale labɛnnen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ani Irisiw fo ka taa se lamɛrikaw ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka fu siri bamanci ninnu ka bingani wale la n'o ye minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ an ka kunnafoni lajɛ. Ko bɛɛ lajɛlen bɛ Libikaw de bolo olu de bɛ se k'a lajɛ mun ka ɲi u ma ani mun man ɲi u ma jɛmaw olu man ka u sen don Libi olu ka ko la fo n'a sɔrɔ Libikaw yɛrɛ y'a ɲini u fɛ cogo min na kuma mun nana fɔ Marshal Khalifa Haftar fɛ ni ale ye Libi u ka sɔrɔsiw ka ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale ka cɛdenw de kelen don ka Libi woroduguyanfan minɛ a y'a yira k'a fɔ ale kɔni labɛnnen don ani Amérique ni Russie sabula Amérique ni Russie bɛna u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ale fana n'olu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka dankari kɛ bamanciw la minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ. Marshal Haftar a y'a yira bɛɛ lajɛlen na wagati min na a ni kunnafonidilaw tun bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ale labɛnnen don maa mun b'u ka gouvernement d'union nationale kunna n'o ye Fayed al-Sarraj ye a n'o ka sigikafɔ kɛ sabula o gouvernement o dɛmɛnen don Nations Unies fɛ n'o ye ONU ye diɲɛ jɛkulu mun sigilen don ka bɛn sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ u bɛna a sɛbɛntiya Caire n'o ye Egypte faaba ye walasa u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Faransi jamana ɲɛmaa kalafili a labɛnw daminɛra ka ban u ka cɛbɔ 4 ɲɔgɔnna bɛ yen olu ye Lyon dugu de sugandi walasa u bɛ se k'u ka baaraw daminɛ ka maaw wele u ka baara taabolo ye mun ye n'u kɛra jamana ɲɛmaa ye u bɛna mun boloda k'o ɲɛfɔ walasa maaw ka danaya ta ka da u kan an ka kunnafoniw lajɛ. Front National olu ka cɛbɔ n'o ye muso ye ale kɔni ye wulikajɔ boloda a ka jamana ɲɛmaa kalafili laɲiniw kɔfɛ a ye ɲɛsin i b'a ye k'a fɔ u ka tɔn 2 ma n'o ye droite ani gauche maaw ye a y'a yira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa ale ye fasodenw ka cɛbɔ de n'i ye gauche maaw ta k'a lajɛ Jean-Luc Mélenchon ale tun bɛ Lyon de ale fana ye ɲɛsin i b'a ye k'a fɔ gauche maaw ma ani Front National maaw ma a y'a yira k'a fɔ hakilina ɲuman yɛrɛ t'olu la fiyewu o la n'i y'a jateminɛ Emmanuel Macron ale fana ye cɛbɔ ye ale ye kuma mun fɔ a ka kanubagaw ye Lyon dugu kɔnɔ maa mun fana bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Benoît Hamon ale fana ye cɛbɔ ye ale kɛra u ka parti ka cɛbɔ ye o sɛbɛntiyara ka ban wa ale fana kelen don ka wulikajɔ boloda walasa jama ka se ka danaya ta ka d'a kan nka nin ko in bɛɛ lajɛlen na maa mun ma ye an ko o ma ko Manuel Valls socialisiw tɔgɔ la ale bɛ sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Sibirijan tɛmɛnen bamanci mun ye ɲɛsin Faransi sɔrɔdasiw ma ni i b'a ye k'a fɔ sɔrɔdasikɛ dɔ ye mugu ci a la k'a bana u y'a lada dɔgɔtɔrɔso la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a ɲɛ yɛlɛnna a bɛ ko kalama sisan nɔ u nana ɲininka nka a banna k'a tɛ kuma nka u ka lakana tigilamɔgɔw kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan ka se ka bamanci in yɛrɛ dɔn a ka laɲini tun ye mun ye ani a bɛ mun nɔfɛ jɛkulu mun y'a ci ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn sabula a ma sɔn ka kuma foyi dɔɔnin tɛ cɛ in ka ko la fɔlɔ n'a ko bɔra mun kan ni ala sɔnna an b'o kunnafoniw da u bɛɛ lajɛlen tulo kan ka tila ka yira u la farafinna jɔnjɔn ale kuncɛra sani a kuncɛyɔrɔ ka se an bɛ jamana 2 minnu dɔn n'o ye Ghana ni Burkina Faso ye olu nana jɔyɔrɔ 3nan ɲini boloda Burkina Faso olu de kɔni ye se sɔrɔ Ghana kan kelen ani Kanangolo cɛlu in bɛ don wagati min na o y'a sɔrɔ dulanci yɛrɛ tɔn tun ma ca bilen a kɛra nisɔndiya ye
burkinabew fan fɛ. Burkina Faso nana se sɔrɔ ndolaci laban na sanga 80 kɔnɔna na Alain Traoré ale ye ndola dɔ sɔrɔ a y'a banamini cɛlu kɔnɔna na. O kɔnɔna na jateminɛw y'a yira k'a fɔ Black Star di Ghana n'an k'olu ma ko Ghanayɛn olu de sera ka ndola in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ci k'a daminɛ ndola daminɛ fɔ ka se a laban na. U nana ndola dɔ sɔrɔ sanga 25 na ni Bernard Pété ale y'o gosi ka taa fo sanfɛ ayiwa ndola ma se ka don. Hali André Ayou ka donnen na sanga 70 waati o ma se ka foyi bɔ ko in na. Ayiwa ndolaci laban na Burkina ye se sɔrɔ 1-0. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ nin ye médaille fɔlɔ n'an k'o ma ko 3e place médaille ni y'o fɔlɔ tali ye wa Burkinabew fɛ. O kɛra siɲɛ filanan ye san 2013 waati n'u ni Nigeria ɲɔgɔn sɔrɔ o jɔnjɔ kɛnɛ kan. Ayiwa Burkina Faso kɛra maa filanan ye o kɛnɛ kan. Halisa farafinna jɔnjɔn ko la Cameroun olu de taara ni jɔnjɔn ye hali n'a sɔrɔ Egypte de fɔlɔla ka cɛlu lama Cameroun u kɔni y'u cɛsiri ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan ka se ka dankari kɛ Egypte la 2-1 dolanci in kun cɛra o kan. O la i b'a ye k'a fɔ Cameroun olu taara n'u ka jɔnjɔn ye a ko bolo dara cogo min na Fuseni Siribe. I k'a dɔn Egypte nana garizɛgɛ u ka cɛlu fɔlɔ la k'a sababu kɛ El Neni ale nana cɛlu in yara. I k'a dɔn o kɔfɛ Camerounɛw olu kɔni nana dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan nka u ma se ka yɛlɛma don nin ko la sabula Egyptiens ka cɛlu kɔlɔsiba ni o ye El Hadari ye ale kun jan bɛ a ka cɛlu la kosɛbɛ. U taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o cogoya la nka i ka dɔn u seginnen ka na fɛn min ye Camerounɛw ye olu kɔni nana ni dɔnsen kura ye u y'a da tulu la k'a da jaba la yaasa u bɛ se ka cɛlu in jibɔ cogoya min na o siratigɛ fɛ Cameroun olu nana garizɛgɛ i ka dɔn cɛlu fɔlɔ la ka bɛn ni sanga 60nan waatiw ye i ka dɔn cɛlu in nana sɔrɔ fɛn min Mukanjo ale de sababu la ale ye dolan dɔ banamini i ka dɔn u ka kalamani saba n'o ye Nkulu ye ale de nana yɛlɛ bɛɛ sanfɛ k'i kunkolo kɛ dolan in sɔki k'a bila cɛlu kɔnɔna la 1-1 ka taa ni jamana kelen la bɛɛ lajɛlen kanu na. Kɔfɛ fɛn min ye Egyptiens ye Pharaon olu kɔni u sen na kɛ kɛrɛkɛ la ko nana gɛlɛya u ma kosɛbɛ u nana gɛlɛya caman ne sɔrɔ i ka dɔn Camerounɛw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fɛ o de nana kɛ sababu ye fɛn min ye u ka kalamantan ni o ye Vincent Aboubakar ye. Vincent Aboubakar ale bɛna cɛlu filanan don Cameroun tɔgɔ la 2-1 ka taa Cameroun kanu na i ka dɔn dolantan in a bɛna ban nin cogoya in na ayiwa fɛn min ye Cameroun ye donc nin bɛ kɛ ale ka jɔnjɔnba farafinna jɔnjɔnba ta ko 5nan ye farafinna gun sanfɛ. Dolanci in bannen i ka dɔn Cameroun dolantannaw fo ka taa se u ka staff ma ayiwa u nana bonyamasegin kɛ ka taa u ka nin dolancila in yɔrɔ ni ale binna san 2003 waatiw la k'a to terrain kɔnɔ donc ala y'a ka kalifa minɛ a la ayiwa u nana ko nin jɔnjɔn in kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin o dolantanna ŋana in ma ni o ye Marc Vivien Foé ayiwa fɛn min ye san 2019 jɔnjɔnba o bɛ ɲɛnamaya Cameroun fɛ yen wa e ko u tɛna jɔnjɔn in nasegin wa ka tila k'u bolo bɔ a nɔfɛ. TV Anwar filɛbagaw bi tɛnɛndon nin kunnafoniw de sɔrɔla ka di aw ma an ka jabarani sanfɛ laadalako la diɲɛ dongo don an bɛ kunnafoni kuraw ɲini k'olu di aw ma walasa aw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ an bɛ kunnafoni di aw ma ladiriya kɔnɔ an bɛ kunnafoniw ɲini k'olu jaw yira aw la ko mun bɛ ka boloda diɲɛ kɔnɔ aw fana ka bɔ o kalama o b'a yira k'a fɔ halisa a y'aw sɔgɔlen to TV Anwar la aw tɛ fɔ aw jigi kɔ fiyewu aw k'an bɛn.